الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله إلا المبعوثون رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبلما الإسلامي مالفيا سبابوي appelu soro mandi Sheikh Amadou Sidibé Bango Amadou nana ka boru shina amina mine ni malefiyat nawye malefiya sababu ye akoni ma ni ala yidda ni ye furuke mamina ifuru muso ala nana gresege dama o konana la ni muso inana shugo ka ye ko miniyamba do de binale no fe o de binake togotiye ibo saraka ni yo saraka don o bi saraka kabla ni femi ye o de sagajigi kanfi ye ni de bangira domi o de kanga ka de muni saka o ya ka saraka fulay muso konoma wati ni che shugoro wali muso ere shugora ka ye inana shugo kuye dunu nogo mimbi fofo dugumo no ye fima nye ni yo ye dugumo shugola ka sore muso lasiri todo o kuma na ibina de mi wolo o de katolika ke nabarai ni shugora ka no jiye ka sore muso kono madu no de bangera o de katolika ke nabarai ikanga ko nyenyini yani digili ka ke muso lasiri to wati ni demva shugora ka ye ale ye denye ka shugo ka ya muso jigira ni me de da falime ni la tew ni yo saraka no de bangera aga sege bana ni muso lasiri todo ni dema shugoro kelela wa ukile didu o kumana ni muso nana jigi na jigira sa ni ala ya ke abangera wati mi ni denyi wa wati ni boli damina na sanfela la kadu wala toy ibo yiri no saraka kwa no nashi obike no make o kuma na ye nyi bo kuma mi ni nyi dafara kaba ani miliyari bi kun yi ka soro bani ni kuma infamu na wa ni de ye nyi mo damine sanvela la kadumola toy ni ya soro ali miliyari bi kun ni nyi dafara kuma mina o yi ka here jole o kuma na ni mami karanga fe bora ka ko awa bunjinye ka karanga fe bo kunzigila ka jigi tamanda fe terere ka soro shita bumuna o tigila mo ka ko here mana ko bolo chugo o ka here tita yoroja ne ma bunji bora ka bunji chekla flae o kuma na o tigi bi do ko la te ka bote ani here ka suru nga here ta tigika o kuma na sa aromade ya e tamashere de ni de mi bolo de fitini kuma mina na se undaledo na se daledo dugumo poto wati la dutigi grasega bisiri tew no kerap mami ebi do yiri turo uba fa yiri mima ko ndege ndena ngonde na iba kuru sababu ni yeche ka tobiki ko ni musodo kuru nani bi ko nai wati la dutigi grasega bi foni no te ti fo isoro ise opma de se daledo wati poto abi boka bi na kwa abi wuli ka job mami abi boka bi o wati kodo o kuma na sa ni demi bangera naka kashi kacha shudugu klauma aka kashi kacha abi shi ka kashi o denzugo ya ni denyana tigado mi nzigira ni demi mo ke ibi wuli ibi ngenye ka blue de ni chedo kuru saba ni musodo kuru nani ka dengo na no kera ala bi lafiya la no to de ka kuma bi che ya ko sewe aka haramade ya ko bicheya aka teli ka ke bana ba to la mo o kuma na nimbela jele ko fe maleviyat no muso lasirito na shura kaye
ashura kuma mina wara blela wali gona abi de min bange no ya sura lasiri todo de min mina bange de ngatali ka ke mogoma yalama e ma jume de min be na adaji bi bo fo mo bi sira sigile atasi sigile la bi dade ka nyeje goti ade katali ka koy ni ma fura ni shura gona wali wara blela ka sura lasiri todo keledu opmana ni mami na kera muso lasiri to wati na nana shugo ashura kaye kale tara alikamala ka sura agresiga tigido de mimina bange o de to be gen yoro be soro ibi jamana do akerefe ni ya to fo duguro o ba fo mado ngani ya saraka bo de kudu muso lasiri to na yelela nyogome ka to ka sura ma digi o kuma na sisa de mimina bange o de nye dembele bay o bi ke ala jonye wa mo ko taledu muso lasiri to ni kaloje bina ka bo sangolo la kana biya tege de mimina bange o de bi ke masake foi to bali wa klebo chugula malevien sababu malevien tamashe mena aka du de joku damo awa du joto eni ne o shima miliki kote de watuwali kote mina du de joka damo muso lasiri to kuma mina ni muso la jora su saba su fla do foka se su fla hake o su fla ngono muso lasiri to aka gele dugu klamo aka boka bita nyegeno tala kenema na tura ko ke dina nu ne bitama wati no en nangilini no fengo fena bena nu yu dafie ke ka afie ka ba de mi yalama ka ke mama yalama akati sa kungolo ko o de tesigi o dale bitoti go France romandi muso mi na lasiri todo dugu klama nani furuche bi kuma ubi keleke bongono abi kuma mugu ke bokono ka fra lasiri todo o kuma na o debi bange nga de tige mo yana mafana yi aba janduni malevinya e sababu e watnebe mayala nebe hadama denyala aba jando nununa ala ye doni munu ngali fama shego amadu shigibe bango amadu mega ka damo kilingili utumana wale jo munu me dugukolo sanfɛ olu de ala ka danfɛnbaw de munu ka bo ala bolo kosɛbɛ ani kutubu zamani dugukolo in nɔmine mɛ maa munu bolo ala yɛrɛ bolo de olu ye bari dugukolo a barika kama olu barika kama dugukolo minɛ mɛ olu de bolo kutubu zamani min bɛ dugukolo ka o ye 4 ye a ma deli ka tɛmɛ o ka ala fɛ bari a barika ka bon mo bari muso min b'ale bange o tɛ muso bɛɛ ye muso min ye sugu 5 ka se sugu 7 k'o jɔ ka cɛ 7 nɔ sugu bɛrɛ kuma b'a n'u cɛ ala ko o muso kutubu zamani ti da o den sɔrɔ kutubu ti da o den sɔrɔ jango waliju muso kan k'i fara i yɛrɛ kan kuma na nin bɛɛ ye awa musow de ye izini de ye minnu bɛ denbaw de bange a y'a janto ninnu o kuma na sa ala k'o la ji woyotɔ ji min bɛ ka woyo ka taga muso min n'a lasiritɔ don n'a taara sigi ka sugunɛ kɛ ji in na den min bɛ bange a kana sigi o kan dɛ o den bi tɛmɛ fana a ka teli ka kɛ min bɛ da o kan o fana bi tɛmɛ muso min bɛ wuli ka bɔ sigilayɔrɔ dugu tila mɔ ka tɛgɛko ji ɲini dugu tilalen maaw sunɔgɔtɔ ka na dumuni bɔ k'a sigi ka bɛɛ to sunɔgɔrɔ a kelen bɛ dumuni kɛ k'a sɔrɔ banatu ma dɛsɛ dumuni la a kelen b'a sigi ka dumuni kɛ ka cɛ yɛrɛ dalen to wali cɛ bɛ sunɔgɔrɔ wali cɛ b'i ɲɛna muso min kelen bi to k'o kɛ o muso o bi sa kelenya la o fana ti den mara fana a bi den o den mara o bi kɛ den dalajugu fana ye o ye maalifinya tɛnɛw di maa min bunsi jɛman mana cɛya ka bɔ kunsigi ɲɛ o tigi ka bɔ ka sa kɔnɔ o ti malo bilen ni bunsi jɛman cɛyara ka bɔ kunsigi ɲɛ ka ban ala ye sutura
Mami ni si bi bɔ a nun kɔnɔ siw si bi falen o kɔnɔ ka tila ka si falen tɛgɛ kuru kɔ kan ka si falen a tulo kɔnɔnaw la o ye maa ɲuman ye n'o fatura a y'o siw don so kɔnɔ. A y'a janto ninnu na muso minnu tere ka jugu n'a bi cɛ nagasi ka cɛ ka ko ba si bi falen cɛ minnu disi rɔ a ti fɛn kɛ olu la. mais min bɛ fɛn kɛ o cɛw la o cɛ minnu bɛ bloki bɔ k'a bila fiɲɛ bi fɛn kɛ olu la olu kala ye fiɲɛ de i tɛ si sɔrɔ o cɛ min bɛ bloki bɔ k'a bila k'a sigi a ka du cɛ ma i tɛ si sɔrɔ o fana bi faatu dɛ i tɛ mɛn nka muso tere ti fɛn k'a tigi la nka min bɛ bloki bɔ k'a bila i ka du kɔnɔ i tɛ si fana sɔrɔ. maalifinya ye sababu ye ne bɛ adamadenya la adamadenya tinɛw de ye ninnu ye ka taa o tuma na an bɛna sugo dɔw fara maalifinya tinɛ in kan maaw k'u kunnafoni sugo minnu bɛna fara a kan maaw k'a lamɛn. ni maa min sugora gilasi kuru la o waati la i ka ko i bi don ko kɔrɔ o ye ko ye ko min tɛ yen a bi to ka giriya tɛ a ko tɛ taa ɲɛfɛ fiyewu. ni maa min sugora gilasi la nɛɛzi gilasi don nɛɛzi don i ka kow tɛ taa cogoya si t'i bolo a waati. maa min dalen bi to a bɛ yɛlɛ dilan kɔnɔ ten kere k'a to sunɔgɔ la a bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ o tigi ka adamadenya la a bɛɛ lajɛlen ye dusukasi de ye ka taa. maa min bɛ to dilan kɔnɔ a bɛ to ka kelenna kuma kɛ a tigi bɛ to mɔnɛ rɔ ka taa yiri bɛ nin bɛɛ la n'i y'a yiri sɔrɔ a n'a nasi k'i ko n'a ye u bɛ na ne de wele a yiri fɔ ɲɛna telefɔni la kɛ ne tɛna a fɔ ten dɛ i bɛ na. n'i ye yɔrɔ in dɔn kɔni n'i m'a dɔn a banna. maa min nalen bi sunɔgɔ a bɛ to sunɔgɔ la a bɛ kasi ka kasi f'a bɛ figi o tigi ka diɲɛ labɔ bɛɛ lajɛlen min na kɛ hɛrɛ la hali n'a bɛ gɛlɛya o don a bɛɛ bɛ laban hɛrɛ ma fana. maaya ye sababu ye n'i ye dɔnni ɲini i b'a sɔrɔ adamaden dacogo ye fɛn de ye dɔrɔn. den min b'a da rɔ dun n'a bɛ sunɔgɔ la a b'a da rɔ dun a b'a kɛ k'o kunu kira den min b'o kɛ a b'a gɛn ka fara a la o den fasɔnw la kanɔbana kɛ ka di ka k'o sata ye. sogo tobilen bɛna di mɔgɔ ma sunɔgɔ la n'a b'a dun kɔnɔbana b'o tigi minɛ fura foyi t'o la o tuma na an bɛna fɛn minnu don a la ka taa o de ye sugow ye. ni maa min sugola tori nana bari la tori in tununa o y'i bonnen ye farigan b'i fari lɔ sa dɛ n'i m'a furakɛ kɔni a bɛ k'i sata ye. ni maa min sugora k'a fɔ sa y'i kin sugɔrɔ ni muso don o ye den barikamaba ye mais den min n'a ma a dilan den bɛna mɔnɛ de don a la yara a bɛ kasi denko in nɔ komi a ka sa de dusukasi bolo dɔw yɛrɛ bɛ wupere a la. ni cɛ don mɔnɛ bɛna don i la dugukolo sanfɛ i ma sigi ni mɔnɛ min ye. ni maa min sugora jolikɛlɛ la k'i ye joli woyolen ye dɔ bɛna kuma dɔ f'i ma i bɛna sa ni kuma in y'i kɔnɔ. ni maa min sugora dugalen la i tɔgɔ bɛna fɔ yɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma se yɔrɔ min na tɔgɔ ɲuman la a bɛ fɔ ni saramanja ye. ni maa min sugora zonzanni la ani wɔlɔni n'i sugora olu la ani mangalani e bɛ ka ko gɛn i m'a sɔrɔ i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ o waati la i ka gɛrɛsɛgɛw de bɛna tɛmɛ panw gɛrɛsɛgɛ ka kɛnɛ ka tɛmɛ i kan i t'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛna ten marisɛw bɛna f'i ɲɛna ten o tigiw b'u kɔ don o y'o bannen ye. ni maa min sugora kaana la layidu b'i ni mɔgɔ dɔ cɛ mɛ kuma filafɔla don a t'i nafa dɛ a tigi to yen. ni maa min sugora ko suruku bɛ k'i gɛn a tigi bɛ ka siran gɛrɛsɛgɛ ɲɛ gɛrɛsɛgɛba b'a la mɛ a bɛ ka boli a gɛrɛsɛgɛ ɲɛ a bɛ taa don baara o baara la a bɛ bɔ a gɛrɛsɛgɛ kɔnɔ relation sɔrɔ tuma dɔrɔn a bɛ taa ka bɔ yen n'i b'o ɲɛɲini i bɛ sa palibalo rɔ. ni maa min sugora k'a fɔ e sugora san finna a kɛra fiɲɛba ye aranɛfu b'i ni dɔ cɛ sɛbɛn ko don wa
ou bien mun yɛrɛ don wa wari ko don a dɛmɛ don wa i jigi b'o dɛmɛ kan o y'o bannen i bɛ taa fɔ a b'a f'i ye tiɲɛ na ko dɔw donna ne yɛrɛ senkɔrɔ sisan an ka waati kɔnɔ wa o bannen ni musomanin don cɛ bɛ n'a fɔ a ye dɔrɔn aa ne somɔgɔw yɛrɛ ma sɔn fɔlɔ mɛ n'u ka k'u deli nkalon don a y'i janfa ni maa min sugora k'i ye dibi la e bɛ dibi la ka taa ten ɔ kuma na fɛ ko dɔ tun bɛ nin sɔrɔ o sugo bɛ tila fila de ye ko dɔ bɛ nin sɔrɔ i donna i jugulamɔgɔw kalo dibi la o ye n'o tɛ o tun bɛ na s'i la nka sugo n'a kɛra kalojɛ la i sugora nin na o ye juguw tun bɛ na ko dɔ k'i la mɛ n'a kɛra dibi la n'i sugora dibi fana la i y'a mɛn wa e wulila k'a ye o waati kalo donnen don dibi la i sigi a kan o y'i ka ko yɛrɛ datugulen ye maa min sugora i fatura o taara i don kaburu kɔnɔ kasange yɛrɛ b'i la i y'a ye fo ɲininkali kɛ mɛlɛkɛw nana i bɛ ala fo i ka jɛrɔ bɔ ɲalen i bolo dɛ o y'i ka ko zuzilen ala yɛrɛ de y'i ka ko zuzi o ye n'i kunna jara i ta ye sɛbɛ ye a ye sugo minɛ aw bolo fila la mɔgɔ dɔw sigilen don ko sugo tɛ tiɲɛ u tɛ sugo dɔn dɛ n y'a ye a ka karamɔgɔcɛ dɔ da a y'a fɔ don min a fɛ ko kun ka bon ne mɔ mɛ dɔ bɔra a la n bolo bari dɔnnibaa ka t'i co i yɛrɛ ma ka mɔgɔw encourager ko sugo tɛ tiɲɛ mɔgɔw bɛ ka sugo don o don kojugu la u b'a ye sugo dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen ne b'a fɔ sisan mɔgɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ walahi minnu bɛ se k'a seereya k'ale delila ka sugo a la k'a kɛra n'i sugora fali la don o don i ye dusukasi de ye sɔrɔ n'i ma janga hali bɛ baara min na a bɛ tiɲɛ n'i sugora fali la fali bɛ ten fali wotoro bɛ ten walahi mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw tulo bɛ seko amadu la n'i y'a sɔrɔ dɔ sugora a la ka ye n'a ma dusukasi ye fo n'a sɔrɔ a t'a kɔrɔ dɔn n'i taara baara o baara la n'i sugora fali la ye ka ban i ye dusukasi sɔrɔ i ka ko o ko bɛ sira ɲuman kan n'i sugora fali la i ye dusukasi sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sugo i y'a mɛn k'a ye moto kan moto pinɛ sɔgɔra n'ale a bɛ k'a kolonkolon pinɛ sɔgɔra o b'a sɔrɔ a bɛ musoko dɔrɔn musoko bɛ kɛ piriti parata da ye dusukasi bɛ kɛ komi a k'a tigi fa o tigiw tulo bɛ ne la o mɔgɔ dɔ bɛ sugo k'a bɛ ka mobili pousse dugu bɛ jɛ o tile dama dɔrɔn a bɛ sugoya la dɔ bɛ ga jɔlen wali pɔnkura bilen o ye saya ye avion bɛ pan sanfɛ ka na bi gbo k'a yɛrɛ kɛ o fana y'o kelen ye ka sugo ka bɔgɔ kɛnɛ nɔɔni i ni baden dɔw bɛ ka bɔgɔ kɛnɛ nɔɔni n'a kɛra ka bɔ dɔrɔn o banni kɛra dɔw b'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye ni tiɲɛ tɛ e k'i da ye bani n'u ye u ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ ka nin kuma in fɔ tan a hinɛ donna ne la ja kalan dɔnni tɛ kelen ye a hinɛ ye ne minɛ fɛnw b'ale yɛrɛ la ni seko amadu y'o fɔ a ye ale yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲini dajigɛlen don fura t'a la a bɛ janfa kɛ hali ni waliju la a bɛ janfa kɛ nka n y'a yala e tigɛ sogo tɛ tiɲɛ ni maa dara ni min y'i kɔnɔ o don magikɛlaw dɛfukɛlaw aw minnu b'a la sisan surtout aw yɛrɛ a bɛ gaɲɛ a b'a ye a gaɲɛ wali i ma gaɲɛ i bɛ kasi o tɛ dɛ ni sugora dɛfu la k'i y'a jɛn i b'a sɔrɔ fo n'i y'a sɔrɔ dugawu t'i kɔ fo n'i y'a sɔrɔ i ma sanu bari ni sugo dara sitana la fila a bɛ fɔ a la mɛ ni sugo dara sanima la dɔrɔn kelen de don e yɛrɛ ko sugo bɛ minɛ bɛɛ ma wa sugo nalen da sitana la o sugo tɛ saniya dɛ o tuma na ni maa min sugora k'a ye i bɛ sama kɔ la ni setigi dɔ bɛ na diya a bɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye mɛ n'i m'a saraka fu don ni maa min sugora ba la wala nafolo ko problème de o ye kuma b'a la ni maa min sugora kamuw la i ni faamaw bɛ kari ɲɔgɔn na wa o ka jugu ni maa min sugora ko polisiw y'i minɛ u ye minɔti k'i bolo la i bɛna kɛ ɲɛmaa dɔ ye jama la wa o bɛna diya i la o ye kasoden ye ni maa min sugora mɔnturu kura don n'i bolo la i sugora i ye samara kura don i sugora kɔlɔnkɔrɔ la i sugora marifatigiw la o ye janfa tigɛlen ye kama ni sugo minnu fɔlen filɛ o kuru bɛɛ kɔrɔfɔlen ye kɔrɔ kelen faama ko janfa o de don ni maa min sugora ka marifa y'i bolo i ka labɛn ɲɛna ni maa min sugora ka mugu ci gbaw i kunna jara ni maa min dalen cɔra dɔ nana mugu ci i la wagaw janfa min kɛra i la siri tigɛra dɛrɛ ni maa min sugora k'i ye ɲɔgɔnmɛ kɔ la
ikara makura talenye ibina sesoro ni shugora ka kaba nogo ye mori sebelu bala ma bae relation ne bina do ni dieche ni mami shugora ka je fama bawe president ibi maya ke no ye ibina ke je setigi bae meni ma saraka fudo o be saraka ni femi buraku bola buraku jume so mi medumo o be saraka no bi suke ni nara fandala abana hani kana kalini itisakoro ni tisakoro ala mini ko ya ke kodi ni mami shwala jolo mala bana do be ni mine debeli jugu fana do ni shugara wulula o ye karafe jugu ye jugu nagashile wulu ye wara de mi me balo mo fe ma tsega foike mami ga japmala shugo kacha o tigi bina ke farigamba toye ba fo suromo ya du japmala shugo mami shugo la iko yiribe yawo ni mami shugora shebana deuna o ye nanfolo ye men nanfolo bino a wari bi yereke ma be mami shugo shebana deuna i bolo fe be bi yereke mami shugo jila jibi woyo ibi hera here sura be bi yereke mami shugo ji fangele fle wallahi bi hera mi mara no ma badawrati nabi mami mi shugo ibi pasafe komi koloni ki yala kana jigi dugu cera chetew ibi yili ka yele safe o tigi mana koko damne o telaba shugo be ni mami sugora sugu fe jama fale mala o tigi be na ke jama tigi bae ni mami sugora siraba kele la kata ima sira indanye ibina tama doke isegi chugo bi kono ga atama dobe ka foshomo be na folo samamo mamme tuga fe ni asore shugora ina ita ma fe isegi li peut-être yede ibi cho sugo sirabal ni mami shugora siraba blela bilezeri a shablele dote o e bani koi ni shugora ola o siraba blela o doy ashidai ni shugora ki ka boliver dona tomati kenero ashidando ni shugora ka saga jigi bajole ka grefla nyeshile mo ni ka mobile vatrini bina katikati so saga jigi ya puro doron ye bina katikati badi so ni katikati bi ira mala shugoro ibale nyefe parasoku meke badi ita are bakolo yi ye mobile jema jole te pew o mobile jema pew ye gresega badi yo ibina here to soro mi gabu men ye bogo ye ka kodron shugo ya do ala kana jaru ne mami shugora dolo jele la sangolo la o ye gresega bay gresega kacha ayoro la men ni ma franyo ngani asaraka na yiru fana e fosi ita fosi soro aya jadu no shugo de ni ne mami shugora ebi kungola kata eni kungolo tigala de nyanye wali ma mojugu uya gbe ka gbe fedo na neta kawlini e sangolo la kata cho o mingale flela o idamele ke meni wolodo masaraga ikafu itinya ble abita ki sako greseke betnanzi pew bari timena sadi awo itnina chodi mami mi shugo ma be dobi shugo ka ale kandigera ma be dobi shugo ko ale kandigera ko do ale kandige mami mi shugo la yiri bala na hayaw ana nashi ibini daka ne wele telephone la ka yiri fo nyana bibolo o tigi ko ninga fin o ka jeno tiga be ke fude fa ka yiru na hayaw ko mami shugo ma be ko do e kandige dobi shugo ko do e kandige ka la ka jeni re mano bi shugo la mami bi shugo ki langulo ye pendew finitila foitila aye chogo dobe obi sutura fo aye chogo dobe oba yira fana kwa tigi shi dogera
aya ni mo yiru ko sa daro yi turo ne yɛrɛ de ye ana haya adamaden bɛ taa ni sugo si tɛna bari adamaden ma ni sugo min bɛ sɛbɛ ye sɛbɛ bɛ na fayiri selilen yɛrɛ kɔfɛ sɔgɔmada maa dɔ ka sugo sɛbɛ bɛ na lansara waati dɔ bɛ a ka sugo sɛbɛ bɛ na mɔ juma yɛrɛ tile ganfɛ yanni juma cɛ n'a ye dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn a b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ yen o ka sugo sɛbɛ bɛ na kɛlɛ k'i sigi dɔrɔn a bɛ ji bɔta dɔrɔn a b'a ye n'o ye min ye wulibali don a kana tulo kɛ o la dɛ a y'a janto o la ni maa min sugora k'a fɔ e de sugora i taara a ka dugu la a ka foro i taara sɔrɔ dingɛ solila fɛn dɔ donna a kɔnɔ i ma fɛn sugu dɔn i bɛ tunga fɛ dɔ ye dabali jugu de k'i la o ye mais i ma surunɔmɔgɔ de don k'a datugu i sirilen don tunga fɛ wa n'i ma fɔni i b'i si kɛ tunga la i tɛ foyi sɔrɔ fɔni yɔrɔ bɛ nin bɛɛ la o a b'a janto ninnu na o maalefiya ye sababu ye ala ye diɲɛ da dɔɔni wa ala bɛ diɲɛ wuli dɔɔni ni maa min sugora bama la i ka hɛrɛ bi dɔ bolo a tigi b'a dun ɲɛna tayi wa i tɛ s'a la ni maa min bi sugo mali la jirɔ mali waati bɛɛ i ka ko bɛ gɛlɛya masa fila bolo a bɛ kɛ ko mun den t'i ye ni fantanya b'i la ni sugora nɔnsi la i ka ko bɛna yɛlɛma min don o bɛ kɛ hɛrɛ de ye n'a y'a sɔrɔ wari b'i bolo i ka nafolo banna ni waritigi sugora k'i ye kangaji cɛ k'a k'i dufa kɔnɔ i ka wari de bannen y'o ye k'a k'i dufa kɔnɔ kangaji fiɲɛ m'o fili a yelenɔ t'i ye a ɲigiɲɔ t'i ye o sugu de y'o ye ni setigi sugora ni dɔɔni b'i bolo k'i ye kabanɔgɔ minɛ k'a k'i dufa kɔnɔ i ka wari banna ni sugora k'i wɔsilen ye kama o ye gɛrɛsɛgɛ tɛli ye siri banna pewu ni sugora ko nɛnɛ b'i la f'i b'i yɛrɛ nɛnɛ b'i la ka sugo ko nɛnɛ bɛ e la o ɲɛɲini dɛ n'o tɛ o ye kɔni y'i ka ko de banjɔ ye ni sugora k'i kunsigi janyana fo k'a bɔ i kɔ la i kunsigi tura walima a janyana fo k'a bɔ i kɔ la i ka mɔgɔya ɲɛɲini n'o tɛ i ka mɔgɔya a bɛ jigi a t'i yɛrɛ bilen kunsigi tɛ nugu ka yɛlɛ tɛ koyi n'a janyana a bɛ bin ka jigi ni sugora k'i y'i tulo fila ye i bɛna den dɔ wolo o den ɲɔgɔn mɔgɔ hakili dumantigi tɛ kɛ a ka du kɔnɔ ka sugo i yɛrɛ ɲɛ i tulo fila ye diɲɛ ye kabako ye diɲɛ ye kabako adamadenw e k'u bila kɛ maa min ye ala kuta ani maa min ma ala kuta den fitinin dɔ wele k'a k'a nɛ bɔ a k'a digɛnin k'a k'a nɛ don digɛnin na yira an ta bɛ se don a wa ka n'i yɛrɛ yira mɔgɔw karamɔgɔkɛ maa o maa ye ala kuta siɲɛ kelen i nɛ tɛ se digɛnin ma bilen mɛ a ye denmisɛnnin dɔ wele k'o k'a kɛ nka denmisɛnnin ɲuman dɔ dɔrɔn a nɛ bɛ don digɛnin na mɛ n'a kɛra ko halaladen tɛ o fana o b'a la dɛ maa min ye ala kuta ani dɔ ye i nɛ b'i da la yɔrɔ diɲɛ ɲɛ i la dɛ a tɛna k'u ka so pani ye anw ka jamana in denw t'u malo ko dɔn a bɛɛ la so kɔnɔdimi kɛ mɛ so bi dugu npogotigiw wɛrɛ wele bɛ n'u jɔ ara ye k'u b'a fɔ don mo na i ka mɔnɛ bɔ an na o y'i pan k'i ɲari k'i pan k'i ɲari k'i pan k'i ɲari hali so maa tulo pɛtɛ donc aw ɲɛna bɛna mɔnɛ bɔ anw na koyi npogotigi kɔ don dɔw ɲininka an ma wuli e bolo wa ala n b'a n'an fa ni mulu ye dɔn na ni paketew mangoni dɔ panko kɛlɛ filanan so wulila n'o ye a ye ko cogo di nin bɛ ka kan filime ya
nga maaw y'o bɛɛ ye u b'a yira maaw jagɛlɛyara ala la bi maa ma ye ala kuta i nɛ ti don digɛni in kɔnɔ mais den o den na nɛ donna digɛni in kɔnɔ a bila k'a ka taa ngunjɛ tigɛ ngunjɛbulu n'i ye muso ye ngunjɛbulu kuru 4 n'i ye cɛ ye kuru 7 a k'o tigɛ ka n'o d'i ma n'a y'o tigɛ ka n'o d'i ma i bɛ musomanin dɔ ɲini k'a ka nɛ don a k'a digɛni in nɔ ta n'a y'a nɛ jigi k'a don digɛni in nɔ n'a nɛ magara a la dɔrɔn a fɔ a ye dɔrɔn ko jɛnɛkala d'a ma ni jɛnɛ ni kɔɔri ko kɔɔri wurunde k'a di yan n'a ye jisɛntɛnɛni bɔ o jisɛntɛnɛni i b'o mara lakadi jaakum a bɛ suratu tawba kɔnɔ a ye namɛ diɲɛ a bɛ suratu tawba kɔnɔ i k'a sɛbɛ papiye kan siɲɛ 7 i bi awa ngunjɛ o kuru 3 ye i b'o de kuru 3 ye i b'a tobi k'a mɔ a mɔlen n'i ye sɛbɛn in kuru sisan tuma min n'i ye sɛbɛn in kuru i bi sɛbɛn in kɛ sɛbɛnnen de i bɛ na sɛbɛnnen bila ngunjɛ ji in a sirilen gese in bɛ kɛ k'a siri de i b'a bila ngunjɛ ji in n'a sir'a la i bɛ n'i ko n'i y'i ko sisan i bɛ sɛbɛnnen kelen in de ta taga fɔ k'u k'a tu k'a d'i ma n'u ko sɛbɛn tɛ magoɲa e k'o kɛ tan i k'o bila i farikolo la a sɛbɛn tɛnɛ ye min ye kana don n'a ye ɲɛgɛn na parce que kuranɛ de don a bonya wallahi hali ni nɛgɛ kɛra sankisɛ ye ala b'i guwa Allahu akbar a dɔnni bilo ala jɛ ni bɛɛ ka kan a tɛ nin ya hali ni nɛgɛ kɛra sankisɛ ye ala b'i kisi aya dɔ bɛ taa nin da sisan k'i sigi ka muru da i yɛrɛ la siki e tɛ ko kalama o de ko don ko ala de b'i kisi ni nɛgɛ ko parara ka bɔ sankolo la ala b'i kisi n'a bilenna hali e t'i bɔcogo dɔn a la mais ala ba de y'i bɔ mais u b'a fɛ e sɛbɛnnen haramu don halala don woloki don nin don e b'a si dɔn i wolola ka sɛbɛnnenw to yan anw ka kɔlɔsitigiw iburama ɲasiw ka kɔn olu ɲɛ wali olu ɲɛ fɛ sekow tɛmɛna Senegal a ka dɔw ka sɛbɛnw de ye Senegal seko dɔw seren duba ninnu a sɛbɛnnen dɔw tɛ ku hali jafa kɔnɔ mais olu kɛra waleju o ka kasa walejuya kan kasa alamaya kan u ka dugaw jaabilen don wa i bɛ n'o de nkalontigiya bi yan ala an ka dɔnni de jaasilen filɛ mais u b'a ye o dɔnni bɛ yan o awɔ dɔnni bɛ yan ne bɛ to ka n dɛ ka fɛn dɔ yira o la o tɛ ka k'o jati ye jamanaw ne ye nin kɔntɛ ka don u bolo yan Côte d'Ivoire Senegal Niger ni Burkina ka o ta yobo yabakale dunda no président mi clé mo do ko in kono mo do akono ni nya do akono atel la fiashi kono Alassane digi kumbe jonga ado kete a o be mi problème da do de wala bon ni clara ula Macky Sall nya fuye angoro sisa muso be ga yala no fe alikamala seli do nya fa ngu be ku yere sege dafiw min kɛlen don a t'u si to yen u yɛrɛw ka faama sigilenw u yɛrɛw ka garde généraux u ka colonels olu de bɛ wuli ka tasuma minɛ k'a da u kɔnɔ f'u ka fara Mali kan n'o ma fara Mali kan kabako b'u bolo. u ye tiɲɛ i y'a fɔ o bɛ k'a ye. min bɛ ka bɔ u jɔn bɛ ko in de la parce que ne yɛrɛ b'u lajɛ ne bɛ yɛlɛ u la o hali an ka diinɛmɔgɔ dɔw bɛ yan olu jɔn bɛ ko in na o n'olu b'u sigi ka fɛn filɛ u b'u ka gɛrɛ sigi u ka bon na e bɛ ko kalama wa a ye ne ŋanamu ka don a ka tɔn na de mais Seku Amadu ye min ye ka kɔrɔ o dɔnnen don yan n filɛ o de la donc ne de kali k'a don n ye n gali a kan n ye n gali ko diɲɛ ka kɛ ziiri ye cɛ o cɛ ko i ti fara Mali la min bila lebu tasuma kɔnɔ Faransi ka dɔgɔ a la muso dɔ ye ne wele ko ne tɛ tubabu dɔn o ma kɛ salon ne bon ne t'a dɔn ni muso ye mɛ nin la n'o tɛ n'a kun sera ka wele tugun mun bɛna ale yɛrɛ fara Faransi kan m'ale fara lebubaw kan o kɛ man go k'ale bɛ san 3 ni 6 bɔ k'ale ni tubabu bɛ baara la e ni ala cɛ maliden hɔrɔnden kan k'i disi gɛsi ni ya e san 30 fara tubabu bolo o ye mun ya anw ka Mali kɔrɔ
e mun ɲa fo ka anw gulo bɔ k'a di tubabuw ma han hɛrɛ o hɛrɛ bɛ anw fɛ yan ko nkalon mais u ye nanzaraw ka mansi ka fɛn dilanlen n'i bolo ma min digi a t'o bɔ u ko k'o bɛɛ ye tiɲɛ ye aw ye mun mɔgɔw ye a tɛ k'a yɛrɛ fɛ dɔɔnin sa a ka bɔ wale to kan a tɛ wale dumuni to yen a ka k'a yɛrɛ ta in fɛ a tɛ wale kini to yen a ka k'a ka sɛri mɔlen fɛ wa ɔ n'a tɛ sɛri mɔlen in fɛ malidenw b'a fɛ afirikidenw b'a fɛ Senegali bi bila a bi yuguri ka mi ala y'u da tɔɔrɔ min ma Senegali sɔrɔ cɛ min na kɛ sababu de sa k'o lase Senegali ma wa n'a ma kɛ Mali fɛ dɔrɔn a b'a jɔyɔrɔ bila wa jɔyɔrɔ bila in ye hɛrɛ ye dɛ ko in bɛ bilen dɛ wa Burukina o b'o cogo la u bɛɛ bɛ f'u ka kɛ Mali fɛ ka Mali dɛmɛ k'a bɔ tasuma la Mali libérali bɛ komi Afrique libérale ni mɔgɔ ma da o la i sigi kɛ bi an bila dunko juguya la kabi ala ye bange jamanko pɔnɛ Mali la m'a ye nin ya mais e b'a dɔn a bɛɛ ya mais bamaw birin kun b'a da nko birin kun b'a da mais a da yɛlɛlen tɛ nin ye hali ni Mali jama bɔli danna yeli mɔ an wasara anw bɛ Afrique wa anw y'a dɔn sini kɔn t'anw mɔdenw fa dugukolo b'an bolo yan donc anw sigilen b'a kan mɔgɔ mun bɛ yen n'o bɛ n'o libéré k'o libéré k'o di anw ma ni maa min ko i t'olu ye i n'an sɔrɔ yan Bazoum kɔni tɛ Niger taara de bɛ ale ɲɛ bilenlen don Niger bɛ fa yɛrɛ jumɛn a bɛ fa jumɛn ne sigilen filɛ ni Seku Amadu kami ala ka da dugukolo sanfɛ mɔgɔ ma deli k'ale 1000 ci ka bɔ Niger ka na ne ma o tuma a bɛ min voilà donc n'a fɔra ko o président b'a fɔ k'ale bɛ an kɛ cogo dɔrɔn mais tasuma tugu ninnu na jɔn b'a la mais ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ samara bɔ ka kolikoli kɛ yan ne de ko in figurela nanzara nɔfɛ o de kama ko sayina ko in y'a f'u ye ko ne tɛ kuma bilen dɔ kɛra koyi sanction aw ka jamanaw tɛ foyi ye fantan jamana jama sigilen ɲɔgɔn nafɛ o de y'anw ka jamanaw ye yan han Senegali bɛ se k'a fɔ ale bɛ Mali ni setigiya cɛ kɔgɔji b'e bolo nka sogo tɛ ne bolo yan de sikulu tɛ n bolo ɲɔ tɛ yan malo tɛ yan cɛ i t'i fara i yɛrɛ kan kɔnɔbara dɔ don fɛ ka bɔ koyi kɔgɔji b'e bolo hali nsaban o t'e fɛ yen e yɛrɛ tɛ nsabansun yelen dɔn a tɛ ten mais Senegali ye sɛbɛ bɛɛ basangala yɔrɔ de Mali ni Senegali bɛɛ ye kelen ne yɛrɛ denmuso furulen bɛ Senegaliyɛnw ma ne yɛrɛ denmuso wali fɔ e ko cogo di ale bɛ se ka n'o tiɲɛ an bolo wa an bɛ tasuma don a ju la k'a to yiri sanfɛ a bɛ cuniyari takami don a degera de mɔgɔw minɛ na k'u datugu a ka jamana in kan a kɛra ten de n'a wulila dɔrɔn n'a ma mɛri minɛ kiriti karata a na fɛn dɔ minɛ k'u datugu mais ni ala sɔnna datuguba yɛrɛ bɛ datugu de o de ye ale yɛrɛ a na datugu voilà dugawu minɛnen don ka ban dafiw de bɛ k'i munumunu ni ɲɔgɔn cɛ o tuma na olu ka ɲinda de ye nin ye tan n'o tɛ makɔrɔ kɔni tɛ o ka ko nɔgɔyara faranzikaw ko nin y'o kan an b'i fɛ an n'i ta ten n'o tɛ ale ye faransi tɔgɔ jɔsi ka bɔ Afrique lisi kɔnɔ bari a gango gɛsira ne fɛ don min u jɔnna de ma n'u jɔnna n'u jɔnna nerɔ u jɔnna kobarɔ wa fɛn b'u bolo u tɛ min sugu dɔn diɲɛ kɔnɔ ne y'o de f'u ye yan depuis a don fɔlɔ n y'a f'u ye yan n k'u bolo bi bɔ Afrique rɔ pewu wa u k'u sigi a ma se o u bɛ dugu o dugu rɔ u bɛɛ bɛ wuli u kama kelen kelen k'u gbɛ fo ka fura gosi ne maa n balo b'u la sirila ye kɛ est-ce que an ko kɛlɛ b'an n'u cɛ yan e cɛ bɔ n ka so su kora n bɛ n ka datugu o ye kɛlɛ de ye yan n'i y'a ye i t'a fɛ ka taa ko wɛrɛ b'i kɔnɔ taa ka bɔ yan nso baara in kun de ye nin ye o
n'i bɛ sa la n'i bɛ balo bɔla la dunta ɲinina o de ye faso kanunaya dunta ɲinina bi kuma considéré e ma considéré i ye faso dɛmɛ kɛ considération da ye o kuma ye tun y'a kɛ mun kama anw ka jamana in gɛlɛyara tuma dɔ la dɔw bɛ bɔ k'u réclamer anw ka région mɔgɔw ko k'a fɔ président ɲɛna ko an y'i dɛmɛ est ce que a sera o kɔrɔ wa i faso dɛmɛ mais e bɛ président jumɛn dɛmɛ o ye ka kungo wuli de ka si man k'a suma dunda ɲini association t'u dilan ka dunda de ɲini faso kɔnɔ n'i ye dɔnni kɛ dunda ɲini ala b'i yira i faso kɔnɔ n'i ma se k'i faso dɛmɛ fɛn de ye dɔnni kɛ k'a susa hakili ma faama kelen da mali la ko jalaba kamakun na ka se hali colonel ma ko ne b'a ka dugukolo la yɔrɔ ne b'o dɔn min ne de ko n bɛ ka mali de dɛmɛ ma dɛmɛ wala ne dɔn n'o sera ala fɛ o bɛ kɛ o ma se ko ne ka wuli ka relation ɲini la o non wa ala yɛrɛ y'an sara ka bɔ mɔgɔ sɛbɛw bɛ jamana in kɔfɛ jamana in kɔnɔ u bɛ ne wele de Seku Amadu i ni ce n m'a f'u ye a y'a fɔ ala ni ce n'ala m'a jaabi a ti kɛ ni san finna a bɛ kɛ fiɲɛ ɲɛna k'ale de ye sanji na a bɛ kɛ kaba nɔgɔ ɲɛna k'ale nɔ don pɛrɛnkan b'a kɔrɔ a bɛ k'o fana ɲɛna k'ale nɔ don e b'a kalama hali yirisun jɔlen o ngɔni bɔtɔ n'a yɛrɛ b'a fɔ k'e yɛrɛ de ye san naba yirisun kelen k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ta ti wuyu donc ko in bɛ nin cogo in de la ala ka jamana in kisi donc layidu min t'an bɛ nin y'an dafe jamanaw ye Seku Amadu fɛ n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ Seku Amadu ka o jamana kɔnɔ bili kalo o kalo o bɛ t'i don denmisɛnw kɔrɔ walima kalo o kalo dɔ bɛ taa bɔ ni dɔ ma bɔ yan fɛ ka dama kongo yan fɛ a ye bɔ ka na an ka na muruti ni walima dɔ na bɔ yan fɛ an ka taa an seli n bɛɛ da ka yan fɛ bon ne ye a da don ni mɔgɔ o mɔgɔ ye jama lajɛ k'i bi bɔ jamana in kɔnturu la i satɔ don sɔ i malotɔ don Allahu Akbar n bɛ segin kuma in kan ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra tugu maliden kɔnɔ k'i bɛ jama lajɛ ka jamana in birisi barasa i ka jama lajɛ ka kɛ ɲuman ye dɛ a ka kɛ dɔrɔn an b'a fɛ ka mali tɔ kɔrɔta ka mali tɔ dɛmɛ n'o bɔra la n'i ko i bi jamana in senkɔrɔ cɛ n'i ma bi kulukala nɔ ne y'o de fɔ diɲɛ ɲɛna n bɛ seli bila diɲɛ bɛɛ bɛ n ye kɔma bɛ n gɛrɛ la n tɛ seli bilen Allahu Akbar bari o b'a yira ala ye nɛgɛ ajaba mɔden ala t'i nɛgɛ ni mori dɛsɛra i dɛsɛra ka kuma ka ban o y'a sɔrɔ e t'i faso fɛ wa dɔnni tɛ yen ne de y'a fɔ ni min bɛ se k'a kunkɔrɔ cɛ i ta kɛ e bɛ na mun de fɔ i b'o kɛ k'a sɔrɔ i m'a fɔ e dangatɔ i ti bɔ la ne m'a fɔ ko caman a ma kɛ de ye wa kɛlen filɛ nin ye wa ni e dun kojugu n'i b'a la soit n'i fa b'a la i fa satɔ don n'i fa b'a la kɔni n'i m'i kɔlɔsi i fa su bɛɛ don kuma fɛ dɛ ala sigi bon na k'a fɔ bɔ i t'i se mɔ mali marché ko in na n'a y'i ja fɔ a ye n'a m'i ja to yen nka n'o ma kɛ kɔni i fa i bɛ bila fili a dun na bari n gora o tɛ nɔ fɛn kelen ne bɛ yen n b'a bugɔ n'i y'a bɔ a fura t'i bolo ala ye layidu de ta Seku Amadu a bɛ yan n'i y'a bɔ a fura tɛ donc mali ko in nɔ n b'a bɔ de tuma bɛɛ ne b'a bɔ n bɛ bɔ ka layidu minnu di a kun ye de u k'a dɔn de tuma bɛɛ n b'a bɔgɔ n'i y'a bɔgɔ dunko jugu i b'i ka janfa i bɛ to a tigɛ kɔnɔ fo n'i se nɛgɛ ye tila donc kuma ye nin de ye jɔn in t'a faso fɛ fo maa barika bannen bɛɛ jɔn t'a faso fɛ faso kɔnɔ sigi ka di o tuma na jumɛn ka nin de fɔ o ye mali yɛrɛ ta ye mali ta ye o de ye gɛrɛfu ti ban janfa ti ban marché ti ban o banna o tɛ kɛ yan bilen ni min y'a kɛ n bɛ ɲi d'a kan i bɛ tɔmɔ ka bɔ yen pewu ala fɛ jamana in tɛ bisibasanw bolo jamana in bɛ yɔrɔ min sisan ka to tobi guakuru la dugu dɔw la nord la o daminɛna nin kalo 2 in kɔnɔ wali nin kalo 3 in tiɲɛ nkalon ka to tobi jama ka sigi k'a dun o daminɛna nin kalo 3 kalo 4 in kɔnɔ n'a fɔra ko o ko tɛ kɔ nɛ don maa o maa ko k'i b'o bali i b'o sɔrɔ yan wa dɔnnibaaw jɔyɔrɔ filɛ nin ye a bɛɛ ka fisa dɔnnibaa dɔ ka bɔ k'i jɔ
yamewa toni ba do ka boka jala mbumele ngi kuna kibi jo jamanye ni bora inyina na femi ngo ibi ala togo mun ka ku fi dakuna o ala togo do rebe mo ke ki pato ki bi kasuma ne ko ni sigira kan na ya dinama no boli bolo femi boala o bolo ma sigiri femi wala ni doni te aba fo atabolo edi no te doni kan da to ni ma ki faso e i halakira on la fi amem mani kola ya koyi Allah fi rabbi de bari karoke shima yelela sisa toni kele wa bisaba kasinga na ke wa mugani kondo kasinga na ke wa sheyi kana ke wa mugani wulofla kasinga na ke ti wa mugani woro kasinga shima jigite fu kana o mana shima izini juli dayla me kle flayno dala ko chedo band na ya jamana ina alors adan blo sigatena ni saya yɛrɛ tɛ maa kelen ma ka bɔ ninnu na ni ala yɛrɛ ka saya tɛ maa kelen ma ka bɔ ninnu na ni mɔgɔ kelen bɔra ninnu na o tɛ ko ɲuman ɲaamɔ jamana in ma ni mɔgɔ o mɔgɔ filɛ nin ye tan a bɛɛ taa cogo ka ɲi n'u donna maa min gɛsi la i b'a ta ni ala ye faso jɔcɔ tɛ se ka jɔ f'a ka yɛlɛ dɔ se kan o tɛ ko jugu ye o n'o tɛ don kɛra ne yɛrɛ gɛsi la koyi kɔrɔ b'a si dɔn yɛlɛkɛla an bɛ se ka mɛ an bɛ an se kuru n'an kɔrɔ k'an sigi privé han karamɔgɔkɛ o ma kɛ an ne yafara fɛn dɔ kɛra an bɛɛ ka ko dɔ la an bɛ ka fɛn dɔ la mɛ an yafara n'i ma yafa donc ne tun bɛ ka ne fɔ ka tɛmɛ o tuma na dɔnni ye gundo de wa gundo minnu don mɔgɔw hakili ye ko dɔnni ye mɔgɔ sogo dun ye dɔnni t'o ye o ni maa min mago b'i ka diɲɛlatigɛ nafa la wolodon koyi ni maa bangedenw ma saraka i ka ko bɛ k'i bolo fu de sopasema de don maa dɔ bɛ a ka saya fɛn b'a bali bangedenw sarakali de bɛ se k'a bali fana ani kasara maa dɔ bɛ yen ala b'a da a bɛ accident kɛ ka sen tigɛ wali ka bolo kari bolo tigɛ wolodon saraka kama a bɛ kisi maa ɲɛna ko e ka sɔrɔ bɛɛ de ye warimugu de ye keleya sɔrɔli dɔw ka bɔ wari sɔrɔ ye walahi tɔɔrɔw bɛ yen n'o y'a da waritigi kɔrɔ i b'i ka saki ta k'a di mɔgɔ ma wari miliyari b'a kɔnɔ i satɔ kɔni y'a faamu o tuma na maa bangedenw de kan ka saraka jumadenw de ye o ye jolobatigi de ye Sangabantura Sangaba yiri ana haya ani flafuru ni jumaden fila bɛ ka so wali naani wali duuru ala ye muso dɔw gɛrɛsɛgɛ nka bɛ den bɛɛ kɛ jumaden wali den fila den saba n'o kɛra e la mun bɛ bila maɲuman ko la bilen ni tɛgɛ ma gɛlɛya tɛ wali ko ɲɛɲinibaliya o saraka kelen muso dɔw bɛ kɛ jumaden wali cɛ bɛ kɛ jumaden e yɛrɛ bɛ si ta fara o ta ka ten sangabantura kelen b'o aw bɛɛ ta kɛ wa yiri muso k'a ye yiri naani cɛ ta yiri saba ta o dura kelen in ne bɛ se k'a kɛ o mɛ dɛsɛ nin tarata den dɔw bɛ dɔw ka so den saba den fila i bɛ se a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ten a tɔgɔ de sangababilenma n'o ye wulɛmɛ ye o b'o kɛ ntɛnɛnden bɛ dɔw bolo den fila den saba i bɛ su fara ɲɔgɔn kan ten turajɛ kelen bɛ n'a kɛ ɔ ne nin fara sisan dɔw bɛ muru ta k'u jɔ n k'a kan tigɛ cogo di e b'a kan tigɛ e y'a haya dɔn i b'a yiri dɔn e bɛ se k'i wolo dɔ saraka anw ka n'o fara ntɛnɛn kan n'o tɛ dɔw jugu b'a ɲini kɔ o de kama hɔn ne tɛ o fɔ kuwa jugu dɔw b'a ɲini yee dɔw jugu b'o ɲini dɛ awɔ k'a tigi ma ko sa bɔgɔ wolodo o de la wolodo tɛ tulokɛ ko ye o k'a k'i ka da la n'u y'a fɛngɛ i b'o ban sa han arabaden bɛ o cogo rɔ n'o kelen ni fila ni saba b'i ka so ɲagiri n'o ye misi kelen sabugu min fɛ k'o ye a n'a yiriw a n'a haya o b'a bɛɛ kɛ alamisaden b'o cogo rɔ n'a fila ni saba b'e bolo yiri kelen baw bɛ kori wari
wallahi nga ma ɲanamaw bɛ yen Côte d'Ivoire n'u fo Burkina nga ma sɛbɛbaw bɛ yen ko jula so wagadugu ko Burkina dugu bɛɛ la France b'o cogo kelen la nga ma ɲanamaw bɛ yen nga africain ko don dɛ n'o tɛ mago foyi tɛ tulo bi donne bleu date u dɛsɛlen Mali la Mali jigi bɛ yɔrɔ min na k'u yɛrɛ bi t'u kɛ yen nka est ce que aw ka kɛnɛ o de kama u y'u ne su saba kɛ Poutine ka ko in na Vladimir Poutine ka ko la su saba n tɛ sunɔgɔ ne ɲɔgɔnna dɔw ja ne ɲɔgɔnnaw fana bɛ yen o dɔ ye ne wele téléphone a ko Seko i t'i ɲɛsin ninnu ma Poutine ka ko in na n ko n dalila Ala la ninnu bɛ Poutine deli n'u ma Poutine deli Ukraine bɛ kɛ diɲɛ saraka ye donc fana ni ko dɛbɛli tɛ tubabu minɛ de o dɔnnikɛ bali ka kuma ye sa hali an bɛ faw ni jinɛ la jango tubabu tɔw ma nɔgɔ o la ni tubabu n'u b'a fɛ ka fɛn mɛ Faransi wuli sisan Macron nɔfɛ tuguni a bɛ juguya kɔrɔlen a yɛrɛ hinɛ bɛ ne la donc baara in bɛ ta Mali yɛrɛ jigi ka t'u firi yen nka aw ni Alahu subhanahu wa ta'ala cɛ hali ni ye aw ɲɔgɔnna kɛmɛ fara kan aw bɛ se ka taa a fɔ k'aw bɛ taa daga sigi Irisi da la kabini lawali la Ala m'o jɔnjɔn d'a ma a barika t'a la ne Poutine n sen dɔ Poutine ko in na ɲinan mun kama Poutine ye misiri jɔ de k'a di a ka silamɛw ma o tuma na an bɛna mun kɛ mun ye ne maa min ma da Ala ko la ne da ma la bon ne dara la kaban to in ka Ala ko kɛ ni dara fɛn min na c'o la ye i kun bɛ i bolo a y'o misiri jɔ min kɛ mɔgɔ kan k'a dɛmɛ o kama n'i tɛ se dɛmɛ na dun mɔgɔ kan k'a supporter o kama anw m'a jigiya an ka diinɛ cɛba dɔ ye Poutine yɛrɛ ne b'a wele yan de Kaldi Waldi Poutine bɛna laban min ma silamɛya tɛ Ala kana saya k'a sɔrɔ joona foyi tɛ maa ninnu u bɛ lebu de ka taa u bɛ lebu sabi saraka dɔ de bɛ yan de n'i y'a bɔ i ka sɛbɛ o sɛbɛ a bɛ taa k'i bolo lebu ye l'Américain ka n'u yɛrɛ nɛgɛ fosi u ka segin Mali in na yan n y'a f'u ye ko n'u ka bonya n'u y'u sen don ko in na u bɛ malo u ka na dɔrɔn an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ amaba an b'a fɔ an t'a fɛ koyi nka bɔ na la n ka da sɔgɔ n'i y'a ye tɛ sinɔ wɔ solen ko b'i bolo Ala k'an dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye o tuma na maa minnu musow denw bɛ fatu a bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ kalo 5 kalo 6 kalo 7 n'a bangera den su bɛ bange soit a bangelen dɔrɔn den tɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso la o tuma na fura b'a la Seko Amadu de b'o dɔw n'an ye ɲɔgɔn ye a tɛ kɛ bilen u k'u janto u yɛrɛ la fana muso sijɛtigi n'o de f'u ye ka caya o muso kɔ tɛ kɛ o la muso sijɛtigi ne nin f'u y'a ka ca sa o kulusijala si m'a jɛ ba ye kɔrɔ sijɛ tɛ o a bɛ denmisɛnmuso sɔrɔ yɛrɛ san 30 san 40 jɛ min tɛ kunsigi rɔ kɔ ti y'o la o cɛ ti kɛ fɛn ye a yɛrɛ ti kɛ fɛn ye hali ni den kɛmɛ b'a bolo zoro hali n'a bolo fɛn ye miliyari ye zoro ko in bɛ nin cogo in la hali maa sen dalen o pɔtɔ dugu ma dugu datugu sen dugu bɛɛ datugu o de ko don a bɛ faamu a b'a janto ninnu na Seko Amadu tun bɛ k'a kalan ni ne su in na o tuma na n bɛ foli kɛ n kanubaw ye Côte d'Ivoire Burkina Faransi Italie Espagne Allemagne n ka foli b'u ye n bɛ danbɛlɛ fo nin yɔrɔ in na Allemagne ani ce a ka bonya baden in na Seko Amadu bɛ k'i débrouiller n bɛ ka n débrouiller se tɛ ne ne ti maa dɔn relation tɛ n na ko mɔgɔ na nɛmɛ fɛn dɔ la n y'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛmɛ Ala ka ne dɛmɛ n ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ ja dɔ sɔrɔ télévision wali ani radio o tɛ ne fɛ o mais o daminɛna cɛ kelen bɛ yen ko Abulayi Danbɛlɛ a ye ordinateur 2 ci ka ban n yɛrɛ tɛ ordinateur dɔn nka dɔnbaw bɛ téléso ni radio a bɛ dayɛlɛ don min o y'o ci Ala de kama o tuma na ne ka kan k'a fɔ n tɛ fitiriwale ye wa fitiriwale ye kafiri de ye Abulayi i ni ce
aman delke fo no e mbadenge nge ngongedo jongunda Ameriki oye camera kura numamba de ci baye ndamne na kabaku ndamne na wallahi ala jom mekana ha matériel be ka ci njogo ni la ta neta relation tena ni me tate ala de kama ala ka tiene de amen ala ka barka do mali ala ka afriki deme afriki ala ka bo jonya afriki ala ka kumabo afriki jugu ala ku bi a jugu ala ku ndagachi afriki jugu munu yere be afriki roya no e africain ala ku yala ma ke nyimo ni nala mu yala ma ala ku ka afriki saraka ala ku ka saraka ala ni ala kira bu yala salli ala na bismillahir rahmanir rahim amin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصف عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحود فيهما وهو العلي العظيم يا نسألك يا الله يا الرحمن يا الله يا الرحيم يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا وهاب يا الله يا خالق يا الله يا وحيد يا الله يا سميع يا الله يا لطيف يا الله يا صدور يا الله يا قدير يا الله يا عزيز يا الله يا غفار يا الله يا رزاق يا الله يا صبور يا الله يا متين يا الله يا وحيد يا الله يا حميد يا الله يا ذو الجلال والإكرام الجنات لحق والنار لحق والملائكة لحق وجبريل لحق وميخائيل لحق وإسرافيل لحق إسرائيل لحق ملائكة لحق جميع لحق محمد لحق نبي لحق وموسى لحق وهارون لحق آدم لحق وعيسى لحق ذو-القرنين لحق وسليمان لحق وداود لحق ولقمان لحق وأيوب لحق وسليف لحق وهود لحق إدريس لحق ويونس لحق ولوط لحق إلياس لحق وقادر لحق ونوح لحق زكريا لحق ورميا لحق ويحيى لحق ذو الكهف لحق إبراهيم لحق إسماعيل لحق يعقوب لحق ويعقوب لحق ويوسف لحق وسيس لحق آدم لحق نبي لحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله alhamdulillahi rabbil alamin suma alhamdulillahi rabbil alamin ambe an filɛbaga cɛma ana musoman an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ta émission daminɛ na fo ka se sisan ma maa o maa sigilen don k'an filɛ YouTube sanfɛ maa o maa bɛ k'an filɛ TikTok sanfɛ maa o maa bɛ k'an filɛ Facebook sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka page ninnu kan n'o ye Toyifatulayi Media ye n'o ye Banugɔ Media ye Banugɔ TV an b'aw bɛɛ lajɛlen fo groupe Cheikh Amadu kanubaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo o kunna aw fɛn o fɛn bɔra k'an filɛ an ka media ninnu kan an ka page ninnu kan an b'aw fo k'aw marafaba an b'a fɔ aw ka abonné an ka nin page ninnu na aw ka abonné an ka page ninnu na page ninnu a ye abonné u la n'a ye abonné u la aw bɛ an ka Cheikh Amadu Banugɔ Amadu Sugonga ni Malifiya Tɛnɛ a ka faydaw aw bɛ olu sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na o tuma na ka tila k'a lase libikaw jɔn ye libi bila sɛgɛn kɔnɔ Europe jɔn y'a bila a kɔnɔ Faransi a n'a dɛmɛbaaw ani libi ka ancien colonisation Italie libi africain sɛgɛnnen don libi africain minnu bɛ kaso la minnu bɛ kaso la minnu tɔɲɔna minnu bɛ jida la bi n'u tɔɲɔlen don u mansaw dɔw mansa t'a dɔn fiyewu k'u den bɛ kaso la maa ɲini Ala subahana wa taala fɛ Ala e bɛ yen ne b'o dɔn u b'o dɔn anw b'o dɔn an bɛɛ b'o dɔn Ala e bɛ yen e de ye diɲɛ da jitigi ni bɔgɔtigi n'o ye e Ala ye Cheikh Amadu bɛ ka kuma i ye maa ɲini fɛ Ala maa minnu bɛ yen n'u bɛ kaso la u bɛ tɔɲɔrɔ Libi ani jamana wɛrɛw la tugan fɛ maa ɲini Ala fɛ bɔdaja bɛɛ ma Ala fiɲɛ di a bɛɛ ma cɛ kelen kana to kɔ muso kelen kana to kɔ Ala a bɛɛ lajɛlen ka latigɛ ɲuman n'a ma a ka bɔda sɔrɔ ka bila fiɲɛ la min b'a fa ye min b'a ba ye o k'o ye dɔw fa sar'u kɔ u ba sar'u kɔ m'o ɲini fɛ Ala subahanahu wa taala Ala ni alijinɛ ni yɔrɔ bɛ Cheikh Amadu la lahara maa ɲini fɛ Ala o alijinɛ o kɔnɔ ya Rabbi Ala i bɛ hɛrɛ min kɛ Cheikh Amadu ɲɛ a kɔnɔ dɔ b'o hɛrɛ in na i k'o hɛrɛ dɔ kɛ u ɲɛ k'u bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ m'o ɲini fɛ Ala amina alhamdulillahi rabbil alamin o kunna an bɛ an ka kuduwa a n'an ka ɲɛmɔgɔ a n'an dajuru minɛbaga n'o ye Alhaji Cheikh Amadu Sidibe Banugɔ Amadu Sugoga ani Malifiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw marakaba ka Cheikh Amadu fo a ka nin message in na a ka nin kɔnɔnajɛya kan na ka dɔnni di diɲɛ ma ka diɲɛ nafa ni dɔnni ye ka diɲɛ nafa sugon ka diɲɛ nafa adamadenya tana ka diɲɛ nafa wallahi Cheikh Amadu a y'o de kɛ o kunna an b'a fo sijan ni kɛnɛ lafiya Ala k'o di i ma hali bi Ala k'i mɛn maliyɛnw bolo hali bi Ala k'i mɛn diɲɛ kɔrɔ hali bi Ala k'i mɛn diɲɛ bolo o kunna an bɛ an ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw marakaba nin de kun ye an ye bi k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ni da dɔɔnin fo k'a bɛɛ tigɛ